tiens Abu Safna Jara, Stradantama Amba Adabo, ne Bembolo Karigado, indicateur du renouveau Meboni Allié, Nia Boko Basaba, Ane Kemenani, Ane Bikononton, Ane Shieki, Kabebi Arabadoué, Mafivre Kalokileta, Ane Woro, Sam Bafla, Ane Samuga, Ane Fla, Mouye Seydou Jara, Ande no Akumara, Seydou Jarako, Akudo, Janyao, Janya, Ibinae Kafoko, Asibalite, Mouye Francis Massacre Nobe, Emmanuel Macron Kofo, Eko Mouye Bifo Kata Blashinina, Adina ko yira buguna tiga ka adiwa no ya sura aka sura su nu bena toya walma nu bena seginga taso walma nu ujigero beta bemu ye sali jamana munu fena konnaka ko odwa duma ko ne biye ni kana ablashina na la sona patiga baka fola munye Seydou Jara akoko ngunu kuma obesina kayira ka foko munye Francis Massacre ani aka demelikele jekulu munu lubanga jamana okonala keleke jekulu wora munu banga jamana okonala ina fo fosu takuba na ko ngude dore munye bamanji kele obeseka ketuko muna anga jamana akona la fokata faramunya jamana mununu ubesara usamfela ula ka fatriba ka fola akwame domina na foko bi donye la malinu nyama korokui usabuga munye nin keleke chamununu kuma anga jamana okona la na be fransika keleke chokufo fokata faramunya ana ademelikala jekulu mununga keleke chobia ko sigata la kube songa singoko obuluda kui usabuge niyo kuma muniyo me baladeda asigi kuna ko obola bala bada usiratikalla munye Jean-Yves Le Drian alera ko nyaira kafo ko munye sigate femuna ekoluka sorasu ku bena to jamana nkono wa ayira kafo ko ni fembela jelen kono o masigi senga ko kanyeshi bamanchi kala oma ne sira maju oluma ko lu toto te jamana nkono la koi no ba anga ba maliba okofo unu ka kosonu ka kasa ko che aka jamana wora ka jamana wora munno o mako ko obu ula patri ba ka fola ko fo munna bora Jean-Yves Le Drian da kono ta ibe na kafo ko munye bi fo ka ta blashina makoro me songa asinsi okukan koi o bara ni ka abulu da fatigi baka fola ako bi arabadoya no be munye mars février kalo kleta anu woroma munye Francis Massacre abena munye je 5 sali jamana do koni o Massacre abena ulu bisimila koy ina fo ko munye Niger jamana Massacre no be Mohamed Bassoum ko fo anu o bisimila charita ote Mahamadou Idriss Déby wa fo kata fra munye Mauritanie taka no de Mohamed Ould Ghazouani munye Francis Massacre abena nunu bela jelen ko o bisimila ko huto do wara koy na manya ka fo ko olubna genga bo anga jamana okona la esku buna sega tu ujigi semeni jamana nunna wa fatigi baka fola akwango ni meto bolem na fa ko bi sigata la muye Francis abiga feran dabali bela jelen sigi senga aka kelga chobo sega bo anga jamana kono tukumuna ubeseka ta an kere fe jamana ola tukumuna fatigi baka fola ako ni korofo mun ne makoro mesonga atintimbi kayira ka fo ko munye aka kelga choku bena bo an fenya ko ni duyon ko njate mina ka laje watu temono na munye inore peni ale nyama yere ya ira ka fo ko munye ku usumara ko en fa ko munye fosu takuba na manya kafo ko munye Mali anyamboro di maworo ma robe risu ko fo ko feren dabali ka ke ku ko singa taso fatigi baka fola akwa ngoni me domina na foko bi ko gelal no foka foko agelal ndu ni gelaba on Union Européenne bi ne gelaba on France bi gelal to dore ko onye en partenaire munye la Mali oke ninga ta ambolo de risla ko ma aninga klaka irula ka foko munye kalata muna akumbolo dalen do février kalo kilo muga an wolo fla Abu Safna Jara ko otna seka ke bli France ko ni ayira ka fo no bara no masaka ke tukashila olu nuka koso nuka kasa bela jirenche kinga bo anga jamana okona la jamana munumbe nu keleme ku nyashi uma abu ibe na ka foku munye Nigeria u keleme ku nyashi uma o bolan ko fe o beso nga foku bu nyashi munye chari jamana made note burukna wa abada chega jamana to John burukna Guinée kuna ke beso ngata utitaye no lute da kungelena utitaye ne fiu fatigi ba koni nga fola muye makoro sika koni tala abena ko buguna tige bela jelendi bi ne Francis kelégation nu be toya kalma nu te toya adamena bila kata blashina o kibara ko na do kuna foni flani ana samaka bo indicateur du renouveau ale kono Seydou Jara ale kalm kala tige Abu Ibunya Obala bede kero wa fo indicateur du renouveau ni ale bla ne ben bolo do ne boni sebe mini o twa ko l'indépendant ka keni aka bi sokomanda boli ay kado ka fo bamana ngo ni ye nege bla ko gwangala ya ta ko gwangala ati fo ni nege ka abo de fo de kuma ka do ka fo korofo mi talige feminga o de ka do ka fo kabini kuma jan korofo ko ni be fa bela jele fe mi me talige ka do ka fo barkan ko kuma mi ni bora ka fo tabla takubala shokel ko kola maiga nyumana ka do ka fo ni mami ngo takuba ka do ka fo ka damne tamashi kala tabla ka do ka fo esroka kala ka do ka fo ko ni korofo mi ni a cheka jugu kusobe ni mami be takuba ere korota ka do ka do ka fo ko farali ko o bara do ko parce que ba ka fo la
k'a dɔn k'a fɔ maa min force antiterroriste min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko Barkhane n'a se k'a dɔn k'a fɔ Takuba ma ni faransilakaw ye nin jɛrɛ jɛkulu in k'a fara ɲɔgɔn kan ani minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye nanzara jamanaw ye a ka jan minnu ni olu bɛ wele ko Europe jamanaw olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu la min ni o bɛ wele ko Takuba k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ye jɛrɛ jɛkulu ye minnu ni u kɔni nana anw ka Mali kɔnɔ parce que k'a dɔn k'a fɔ u ka hakilina tun ye min ye ni o bɛ se ka kɛ sababu ka se ka banmanji kɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a sinsin anw ka jamana in kɔnɔ k'a kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la walima k'a dɔn k'a fɔ kabini Takuba ko daminɛna kabini Barkhane ko tile bɛ sen ka na se fɔ Takuba ko ma k'a dɔn k'a fɔ nakun min bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yira mɛ k'a fɔ ko o baara in tɛ ka kɛ koyi parce que b'a ka fɔlɔ o de kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la anw ka jamana kɔni k'a dɔn k'a fɔ a nana don gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni a taara wolofɛnna fɛn min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a nana laban fanga yɛlɛmana a kɛra fanga yɛlɛmanen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana a ɲɛmaaya la bi kɛn bɛ k'u bolo di maa wɛrɛw ma bolo di maa wɛrɛ ma min de kɛn bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛyaba ta ka Mali ka ani jamana caman sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Europe jamanaw o de cadre kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ministre min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ Faransi ministre jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔw kan ni a tɔgɔ ko Jean-Yves Le Drian k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ a y'a fɔ koyi a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a kɛ ni gɛlɛya min bɛ olu ni Mali cɛ nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya min bɛ olu ni Mali cɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ni kunnajama kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u na u ka minɛnw u na u siri koyi Jean-Yves Le Drian a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu mago bɛ Takuba ɲɔgɔnko la walima u mago bɛ Barkhane na kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Niger jamana k'a dɔn k'a fɔ ka se Tchad jamana ma e ko n'u bɔra Mali kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u na u kunda o jamanaw kan koyi parce que b'a ka fɔ la n'o ye Abdoulaye Diarra ye Abdoulaye Diarra a ye nin fɔ koyi k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ lettre dɔ kɔni cira k'a dɔn k'a fɔ nin jamanaw ma mun b'a yira k'a fɔ ko u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ha ka ja don nataw la minɛnw u ka siri koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya minɛn minnu ko don maa minnu ni u n'a mɛn anw ka jamana in kɔnɔ ko u bɛna ka na kɛlɛ k'a kɛ Barkhane a cogoya la walima k'a dɔn k'a fɔ Takuba a cogoya la parce que b'a ka fɔ la ni o ye Abdoulaye Diarra ye Abdoulaye Diarra a y'a yira k'a fɔ ko jamana min bɛ yen ni o cogoya ko Estonie olu ka ministre min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ défense ma n'o ye kɛlɛkɛcɛdenw ka ko ɲɛbɔɲɛba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ni Ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ dɔ bɛna kɛ bi lajɛrɛ min ni a bɛna kɛ bi a bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Barkhane ka taa bila Takuba la n'u kan ka to anw ka jamana in kɔnɔ n'u man ka to a kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko a bugunatigɛ ko o n'a fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛ don parce que b'a ka fɔ la ni o ye Abdoulaye Diarra ye Abdoulaye Diarra a y'a yira k'a fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen n'a k'a dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ min ni o kan ka kɛ Emmanuel Macron k'a dɔn k'a fɔ ka taa se pays minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko G5 Sahel jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ o ye Mali Niger ani Burkina Faso ka taa bila Tchad la ani Mauritanie k'a dɔn k'a fɔ ni jamana minnu ni o kofɔlen filɛ nin ye minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye wa o kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali ani Burkina Faso la a k'a dɔn k'a fɔ ko wele tɛna bila olu ma ka d'a kan ninnu ye jamana fila ye minnu ni u kɛn bɛ ka coup d'état kɛ ninnu ye jamana ye nin waati na k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaya a taa mɛ ka di sɔrɔsiw ma o tɛ olu ka fɛlan ye wa k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmaaya bɛ sɔrɔsiw bolo wa k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ min ni a kan ka kɛ wa u tɛna ci bila ninnu ma koyi parce que b'a ka fɔ ni o ye Mali ani Burkina ye wa k'a dɔn k'a fɔ wele ma bila olu ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'a dɔn k'a fɔ sini alamisa a k'a dɔn k'a fɔ chef d'état minnu ni olu bɛ farafinna cogoya la wa k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Union européenne chef d'état ma wa k'u kɛn bɛ ka lajɛrɛ dɔ fana boloda alamisa don wa ni o lajɛrɛ in kɛra min bɛ tali kɛ force Barkhane a ka sɔrɔ la n'u ye u natɔ Mali kɔnɔ ka taa bila Takuba la n'u natɔ Mali kɔnɔ n'u tɛna to Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko a droit duman o ye sini alamisa ye koyi wa bana tirifɛn ye n ye min bɔ indépendant kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diarra ale ka sɛbɛn don Abdoulaye Diarra foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Diarra tani ka segin bana o kɛ man di ka maa to wa mun ye mangoro toli ye ale tɛ buru a tɔgɔ ko abada ne bɛ taa soit de Bamako ne bɛ n bolo dɔ n bɛ bɔ ni a ye mun ye Laya Diarra a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye gouvernement kura mun n'o sigili kuma n'o bɛ sen na Abu Safinɛ Diarra k'i bɛna ye k'a fɔ ko ministre caman bɛ yen k'u bɛ sɔn ka gɛnɛ ministre caman bɛ yen Abu Safinɛ Diarra k'olu kɔni ta olu ka ministeriya f'a bɛna kɛ c'est tout c'est fini awɔ o ka ɲi a ka ɲi awɔ kosɛbɛ mais il faut le changement awɔ c'est ça a bɛ kɛ kosɛbɛ a bɛ ɲɛ c'est ça
mun ye an ka jamana premier ministre fo ka taa fara mun ye président o kan n'o bɛ Asimi Koyita ko fɔ nin waati na o kɛlen bɛ ka wulikajɔ dɔɔni ko o bila sen kan projet dɔ n'u y'a ta ka don CNT o kɔnɔna o la projet mun na a voteli a bɛ kɛ sababu ye mun ye gouvernement a bɛna dayɛlɛ maa caman min yɛrɛ sɔrɔ mun ye gouvernement kɔnɔ la o la nka fatigiba ka fɔ la an bɛ gouvernement mun na bi ko siga t'a la ko yɛlɛmali caman ko o bɛ sɔn ka don a kɔnɔna la koyi o sababu kɛ nin hakilina mun ni masakɛ filɛ ka taa ne tan k'i bɛna ye k'a fɔ ko kabini décembre kalo o tɛmɛnen na ko masakɛ kun ye nin hakilina o ta k'a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement ko a bɛ dayɛlɛ kura ye fatigiba ka fɔ la a ko ministre ni ministre jɔn de bɛna gɛn a ko k'u gɛn k'u bɛna kɛ fɛn jumɛn de ye a ko k'an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye politikimaa minnu bɛ nin waati na ministre kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka jamana masakɛw k'u sɛgɛrɛ u bɛna don gouvernement in kɔnɔ wa yɛlɛmali jumɛn de bɛna kɛ ko in na nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye malidenw bɛ ka ɲininkali mun k'u yɛrɛ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi nka fatigiba ka fɔ la a ko ŋunuŋunu kumaw la ŋunuŋunu kuma mun o bɛ sen na siga t'a la mun ye ministre mun bɛ yen ministre délégué chargé des réfugiés o jɔn ye Marwa o jɔn ye ale dɔ kɛ ministre délégué chargé des réfugiés ça c'est pas notre grand frère là a grand frère ni Umaru Jara o b'a fɔ ka mun kɛ a grand frère u bɛ fɛ k'a sauter manɛ fiyewu ayi à chaque vendredi on seli ni mɔgɔw ye M5 kɛnɛ kan ka anw bɔ yen an datɔ tɛ an da yɛrɛ b'a fɔ k'a ka yɛlɛma wa an ti awayi a ka yɛlɛma kan kana yɛlɛma anw kan dɛ awu tɛmɛ ko ministre mun bɛ yen n'o de Imam Mar Jara ye bolodengɔni sini n'a ma anw kɔrɔkɛ ayiwa tɛmɛ o bɔlen kɔfɛ ministre mun n'ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ministre de la santé et du développement social madame Sangare Jaminatu Jaminatu a y'o to yen i ka madamu ayi bonjour madame a y'o to yen dɛ ko to yen cogo di alors e ma fɔ ne kɔrɔkɛ ka bɔ a la alors an ka gouvernement ta bi ka gouvernement ta k'a sɛnsɛn bi abu ni maa jirala maa 5 ko mun bɛ baara la gouvernement in kɔnɔ ala Jaminatu Sangare b'a la sa o ye ka hakilina ye ayi kɔrɔdi bɛ k'a fɔ ko citeli kɛra Jaminatu citera kɔrɔdi bɛ kɛ koyi ɲɛdi bɛ dɔ koyi ayiwa Jaminatu naani bi cɛ an ka dɔgɔtɔrɔso fɔlɔfɔlɔlama mun ye banabagatɔ a n'a bilama o mana taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ kɔrɔsigiba mun ye banabagatɔ o lafiyalen bɛ segin so nka mun ye kɔrɔ mun bɛ taa sigi a kɔrɔ Abu Safina Jara o ni pali bɛ segin an ka dɔgɔtɔrɔso kun bɛ ten nka a bɛ cogo di bi o nɔgɔya an ka ɲɛnamaya a y'o nɔgɔya o ma kɛ wa o kɛmɛ ayiwa a y'an kɔrɔmuso to yen dɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo da bɛ kungo ye ayi ko an kɔrɔmuso to yen ka ne kɔrɔkɛ fana to yen awɔ mais comment bon jamana tɛ jɔ kan dɛ jamana tɛ jɔ kan dɛ abu n'o bɔra yen ministre mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma Sirbe Delo Ousmane syndicaliste nin ye di lakɔlimɛtiriw ye dɛ ni article a ka ɲi sa tɛmɛ awɔ ko bolodengɔni sini na a fɛnɛ ma dɛ o ka ɲi a ka sin ayi tɔgɔ di nka ɲɛ b'a la gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la ne yɛrɛ kɔni n'i ko ne ma ko ka maa bɔ a kɔnɔna la bi ne bɛ n bolo ɲɛsin maa mun na o de ye Haruna Turu ye jɔn Haruna awɔ an yɛrɛ ka ministre ayiwa an yɛrɛ ka ministre kɔni ne bɛ n bolo siɲɛ ale la communication kosɛbɛ awɔ o do dɛ tabarikala ni maa kan ka yɛlɛma ale kan ka yɛlɛma analyse tɛ o ne hakilinata ye tɛmɛ kosɛbɛ Abu Safina Jara ko Dedo Ousmane bolodengɔni sini no a fɛnɛ o ma éducation o bɔlen kɔfɛ mun ye sɔrɔsi minnu n'olu bɛ gouvernement kɔnɔna la nin waati na colonel 5 ninnu naani de tɛ gouvernement kɔnɔ wa kelen tɛ masakɛ ye o siratigɛ la ministre mun bɛ yen na ale bɛ chargé de la réconciliation o tɛ colonel major Wake wa Ismaël Wake ko cogo di Wake ale kɔni bɛ sɔn ka bɔ a jɔyɔrɔ la o ye jɔyɔrɔ kura o bɛ d'ale ma ministre so yɔrɔ wɛrɛ o bɛ sɔn ka ta ka kalifa ale ma o ka ɲi o ka ɲi o bɔlen kɔfɛ mun ye kiiri ministre ye ministre de la justice ka sɔngɔ ye garde des sceaux ne ma sɛbɛnɛ fasirikibala de bɛ ka sɛbɛnɛ i ye min ɲɛ bɛ min na i b'o de fɔ a fɔ u k'a faamuya dɛ a fɔ ne m'a fɔ dɛ a fɔ bɔlen kɔfɛ mun ye kasɔngɔ ka yɔrɔ a b'u yɛlɛma belebele k'o fana bɛ sɔn ka don yɔrɔ in na o ka ɲi n'o bɔra yen jumɛn bɛ yen n'o bɔra yen kibaruya kɔni bɛ k'a yira cogo min na k'a yira k'a fɔ min ye premier ministre nin waati na n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye e ko ale tɛna chef d'état major ko mun bɛ yen colonel Sogɛl Kokala Mayiga ale bɛ sɔn ka taa a nɔ la dɛ
a bɛ to a nɔ la awɔ o ka ɲi tabarikala ayiwa o kɔni ne man di politique ma ninnu ye dɛ a ko o ka ɲi Fasirike b'a ka fɔ la a ko ni kibaruya kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Sukɛli Kokala Mayiga ale bɛ sɔn ka to a jɔyɔrɔ in na ko nka Abu Safinɛ Jara n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ politique maaw kan bi siga t'a la ko min ye Sukɛli Kokala Mayiga don koyi o sababu kɛ mun ye politique maa ninnu ko k'u tɛna jɛn n'a ye abada mun ye kalata mun kan ka kɛ n'o bɛ masakɛ kalata ko fɔ Sukɛli ko o ko kɔni ko o labɛn ko ni Sukɛli ye ko labɛn ko siga t'a la k'a bɛ sɔn a yɛrɛ ka parti k'a bɛ sɔn o layɛlɛ sanfɛ. O y'u ka dimiyɔrɔ de ye. Awɔ. U ka kɛlɛ de. Olu jɔrɔ kun ye na. A bɛ se ka kɛ cogo di? Tɛ se ka kɛ o. U kɔni bɛ n'i ye Sukɛli ɲɛnama d'u ma bi. U b'a ɲimi. U b'a ɲimi. U b'a ɲimi dɛ. N'i y'a ɲɛnama d'u ma bi u b'a manger. Ayiwa. Ayiwa. Kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale kalikalatigi ye i bonya o b'a la. Bete yɛlɛma de bi n'i y'a mɛn refondation a tɛ taa yɛlɛma kɔ. O tiɲɛ. O tuma ni bolokɔni sira minnu na k'a fɔ k'olu ka yɛlɛma olu n'u fɛnmaw olu kan ka sɔn an kan ka sɔn k'a fɔ u ka yɛlɛma. Place ka di maa wɛrɛ ma. Ayi dɛ ko in bɛ yɔrɔ mun na Abu. Politique ko tɛ o. Politique ko tɛ koyi. Voilà. Mali ko de don. Voilà. Nka mun ye transition in daminɛ fo ka n'a bila bi la. Maa minnu bɛ ka baara kɛ gouvernement kɔnɔ la. Mun ye kɔnɔdimi tɛ koyi. Ɲɛdimi de don. Oui mais. Bɛɛ ɲɛ b'a la. Bɛɛ ɲɛ b'a la o. Nka n'i ye bolokɔni sinen ye. Comme n'i ye analyse a ma waleya fɔlɔ. N'a waleyara tuma min na. N'i ye maa minnu bɛna bɔ a la. Lala olu ni bɔli kun ka kan. Ayi u t'a gɛlɛya yɛrɛ o. U t'a gɛlɛya nka mun ye ka taa bamananw b'a fɔ cogo min na ka sugunɛkɛla bila ka taa banakɔkɛla ta. O fana il faut qu'il fasse attention. Kuma in bɛ yen di. Ah non. Ça il faut qu'il fasse beaucoup attention. Ko in bɛ yen o yɔrɔ de la. Awɔ. Ka dɔ bila k'o man ɲi. Ka taa dɔ ta. Mun tolilen don ka tɛmɛ o kan. A n'o kɛra. O ti ɲɛ dɛ. A ti ɲɛ. Maa minnu ye jamana in nafolo k'a ŋɛnɛmu san 30 kɔnɔna la. Olu ka tila k'a fɔ k'olu ka don kura ye. Walima u k'u ka militant dɔ ladon. O n'u ka ministère so ka a k'u ta ye. O ti ɲɛ bilen dɛ. Ti ɲɛ. O kɔni o banna pewu. O banna. Wa maa ma de bɛ yen ko yurugu kasa dɔɔni ko a b'i fɛ i tɛ don gouvernement in kɔnɔ. Ça c'est bien. I tɛ don dɛ. O ka ɲi. Maa hakili la k'a bɛna kɛ cogo min na a ti kɛ ten o. Ti kɛ ten. Abada. C'est ça. Kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale kalikalatigi Abu i bonya o b'a la. Peut-être Suwade Bamako n'i y'ale bila nouvelle horizon ne bɛ ale ta. A kɛ ni a ka bi sɔgɔmada bɔli ye. A ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka taa yanfoyi la. K'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ chinois cɛ maa 22 la. A ye k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dara u kan. Chinois cɛ maa 22. K'a dɔn k'a fɔ ninnu ka baara bɛnkun bɛ min ma yanfoyi la. Bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko n'i ye sanuko ta k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ. Sanu kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'a dɔn k'a fɔ yanfoyi la sanu a bɛ a dugukolo kɔnɔ kosɛbɛ. Awɔ. Parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ. Farafinna gun kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ jɔyɔrɔ 2nan walima 3nan k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ kɛ o ye sanuko a bunakun kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Sikaso mara yanfoyi la ale bɛ o kɔnɔ. Parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ chinois cɛ maa 22. Chinois tali kɛ u y'o minɛ. U y'o minɛ. Chinois cɛ maa 22 min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ ka anw ka sanu k'a labɔ min ni ka dɔn k'a fɔ sariya tɛ a la walima u bɛ k'a labɔ illégalement n'an ko u bɛ k'a bɔ k'a sɔrɔ sariya bɛɛ a sariya sira si ma taama a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu minɛna u n'u ka matériel minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye mansinbaw ye mansinba minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ sanu k'a labɔ parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ nin chinois cɛ 2 in chinois cɛ 22 in n'u minɛna k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon février kalo tile 14 wa o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tarata don la ni o ye kunungo ye an kɔrɔ maa 5 wɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ye chinois ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna ni dakabana mansinw ye mansin minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ sanu k'a wɔgɔbɛ k'a dɔn k'a fɔ a mana ye yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a wɔgɔbɛ wa k'a dɔn k'a fɔ Mali sanu ale de ko don koyi parce que b'a ka fɔla ministre min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ dugujukɔrɔ nafa kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lamini Seydou Traoré ale ko tɛ ale kɔni a y'a jira k'a fɔ waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Mali sanu ko a tɛna to maaw bolo maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u b'a fɛ ka anw ka sanu k'a labɔ labɔcogo cɛjuguw la walima ka anw ka sanu k'a labɔ mun ni k'a dɔn k'a fɔ sariya ani danganiya tɛ u bolo k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛna n'a to maa si ka o baara kɛ sababu la k'a dɔn ka kɛ ni gouvernement de la transition ye kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda sira bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ yuruguyurugu siraw kan ka taa se nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ministre so a ye
wuli ka jɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ laraweli la k'o boloda laraweli minnu ni a bɛna ta ka sanu bɔyɔrɔw k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ne a y'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ ka anw ka sanu k'a suɲa walima u bɛ ka anw ka sanu k'a labɔ dibi kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ sariya papiye tɛ u bolo k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn tɛ olu ni anw ka gouvernement cɛ min bi a yira k'a fɔ ko u ni sanu ani a bɔli ka kan parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ministre a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ wa k'a dɔn k'a fɔ a ma da kɔrɔfɔ fɔli ma dɛ Seydou Lamini Traoré a k'a dɔn k'a fɔ a ye wuli ka jɔ k'a boloda min bɛ tali kɛ larawalikɛlaw la k'olu bila u ka sanu ko u k'a ɲɛɲini kɛrɛnkɛrɛnyana k'a dɔn k'a fɔ Buguni mara ka taa se Yanfoyila mara kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ u y'a boloda o de wuli ka jɔ taara kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ba maa minnu na n'o o ye chinois maa 22 ye tɛgɛ taara da u kanko ye k'a dɔn k'a fɔ u ni minɛnkuru kunbɛn minɛnkuru minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko agent lourd ni o ye k'a dɔn k'a fɔ minɛnbaw ye k'a dɔn k'a fɔ bulldozer bɛ o la ani pelle olu ye minɛnw ye minnu ni u bɛ sanu k'a wɔgɔbɛ wa k'a dɔn k'a fɔ k'a larawe k'a ko k'a dɔn k'a fɔ maa mago bɛ min yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnyana ni o ye sanu yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ a garamu caman de bɛ yen wa k'a dɔn k'a fɔ ko u bi a salo k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ni o bɛnna février kalo tile 14 ma a k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dara nin cɛ 22 kan koyi ko an kɔrɔ ni o bɛnna tarata ma février kalo tile 15 maa 5 wɛrɛ bɛ yen wa k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye nationalité chinois ye a tɛ k'a fɔ ko tɛgɛ dara u kan koyi an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ u ka minɛn minnu ni olu minɛna k'a dɔn k'a fɔ ko olu taara gendarmerie la ko enquête bɛ sen n'o ye ka ɲininkali k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ u ni maa minnu jɛ bɛ nin waleyaw ma ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko ɲinini ko a bɛ sen dɛ Mamani Touré ne ka sɛbɛnw min ni an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ye ni mansin ninnu wa Abu Safina Jara hali ni sanu n'a kɛra kunkolo la a kana da la dɔrɔn u b'a bɔ ni mansin ninnu n'a dara i kunkolo la hali ni sanu bɛ e Abu kunkolo la n'a dara la i kunkolo de bɛ taa da fɛ i kunkolo bɛ taa da fɛ dɛ maa bɛ nin fɔ i fa ma sabali sa i fana non mais i kunkolo bɛ taa da fɛ ko ayi sa sabali sa sanu kɔni b'u ka sanu bɔ mais min ye ne kunkolo ka taa da fɛ ni sanu mais pourquoi n'a fɔra k'i sanu b'i kunkolo kɔnɔ kɛ mɔgɔ b'a dɔn ayiwa n'a kɔni yirala k'a b'a kɔnɔ a b'i kunkolo tora la aramu nin ye mansinw ye dɛ simila arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wurada la 76 33 43 03 76 33 43 Sode Bamako ma sama ka gɛrɛna Yusufu Konate a kumara a ko mun ye dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko Walanjabakaw ka belebele o tɛ wa kunun ko a ka kiiriw baaraw kun bolodalen don nka u ye kiiri ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila mun ye mɛ kalo tile 18 nata na ayiwa Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Sadi ɲɛmaba n'o de ye dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ye maliden bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko mun ye Umar Mariko ani kiiritigɛlakaw karilen don ɲɔgɔn a mɛnna a bɛ nin kana waati ni a b'o bɔ a ko mun ye kunun n'o bɛnna février kalo tile 15 ma san 2000 ani san 22 mun ye communiqué o tribunal o la mun ye Mariko a kun jɔlen bɛ kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ nka mun ye kiiri u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o sababu kɛ ko maa minnu dɔw tun bɛ yen maa minnu ne jalaki binnen dɔ k'u sɛgɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jalaki binnen bɛ jɔn de kan dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko Bakari Kamara Bubakar Sumano bɛɛ k'a ma ko Buba Fane ale yɛrɛ tɛ Mali la yɛrɛ ale tɛ yan o ti yan ayiwa ale ti yan ne ayiwa Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye jalaki binnen bɛ ni maa 3 o de kan nka mun ye kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa dɔ la ko dɔ ma ye kɛnɛ kan wa dɔ ma kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ k'a ka kiiri kun bolodalen don bi ko kiiri ko a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ o siratigɛ de la mun ye maître Mohamed Ali Bacili ale ye docteur Umar Mariko ale y'o ka avocat ye o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye kiiri kɔni ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila mai kalo tile 18 na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi ko maa dɔ bɛ yen ni jalaki binnen don a kan an bɛ se k'o kɛ i n'a fɔ ko Buba Fane kɛ k'o sababu kɛ mun ye o kun tɛ kɛnɛ o kan ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o tigi fana tɛ kɛnɛ kan wa mun ye kibaruyaw ma sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye a ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a ka kiiri o bɛna kɛ ko kiiri ko a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ayiwa a tigi ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko Abubakar Kamara Bubakar Sumaworo ni bɛ k'a ma ko Buba Fane u ka kiiri kɔni ko a bilala mun ye mai kalo tile 18 o nata o la Fatigiba ka fɔ la mun ye Yusufu Konate a ko an ka
sigan ko doni mun jalaki de binamu ye Umar Marko oka akoni akli bala mun ye docteur Umar Marko mana de dépôt o tara ka dale ka mun ye décembre kalo kle wolonvla en 2021 o konna ula communication au progrès au fait ni bela jele sur la toji ki bena ka fo ko mun ye do akun kele an ga réseau sans na ba ngo bololo ko fo abu asebe ko nyamina tratikela an balla ka mun ye na fondo ko ni an balla ko o soro mun ye bololo o sanfela ula na fondo nuna ibena ka fo ko nga jamana premier ministre no de docteur Shogel ko kala maygay ka fo kali mun no o yira réseau o sanfela ula vokalin ko nala ibaye ka fo ko mun ye abe fen chama fo anya shi mun ye 91 moma Amadou Aya Sanogo ale mun gara sobiye ka atite fanga ninko o dafri abe fen chama fena fo okola aka jafu ka tabla mun ye Amadou Man Touré ale ka fanga o dafri la to mna mun ye Shogel ko kala mayga aka ni vokalin na ibolu korofon nun chama soro akonala fo ka ta fara mun ye ko Francis me fega fereke linga putishi koro no be Amadou Aya Sanogo ko fo hatinga ale ningena ninko o karaba abu sabna jara le kelen klefla o kofe am balaka mun ye kibarado fena charle bololo o safe o kibarai o kuna foni ko o vogali o bara docteur Omar Margo yoro docteur Omar Margo aye dogali mare taka jamana premier ministre ninka asegre aya ira ka fo ko jamana premier ministre ko wiya fola ko odo docteur Omar Margo aya ira ka fo ko watu temano ira la e ko kale kuntena afodo la ma viera kafodo ke aflani non politique quelle étiquette ça ajoutant d'ailleurs avoir failli les frapper hors ancienne abuna fodo hein ouais non politique quelle étiquette ni atisufo niveau ma ay docteur fana ta kalama ko ko meta tansa awo non amasigini kosobe ka fatrika ba ka fola amoni me domine na foko bi o gele amunno o ko fo na bora docteur da kono o de kele mek docteur bolo bi gele ko le ministre du am domine na foko bi ale surasu jigila ma bayo surasu jigila ma bado ani surasu biga jika bara ko kay na fe kiri ko ni o bara blano ka munye mekalo kleta ani shigma kono o ra so ngaba to ko rere o sabge mun kele meka jiga buton na neto na tola de mekalo kleta ni joli tan shigi obinawa abu sabla dara ile ni wati na jara segu umar ame fuli taninga asegere fuli belebele amata ninga sedu dansugo afana bika namen wati na abo kuyati be taninga asegere ibolo karika du pétrole bena pétrole ka fonni ale bla jumeno le journal là soir de Bamako soir de Bamako ni ale bla ne ben tege do mais boni sebe mini o twa ko l'express l'express kado ka fonni ni itwama bete ale ka sebe no ne bete akwana ay kado ka fo anga kuma ko ambe kuma feminga de logements sociaux ko logements sociaux akuma watim ne ko me be kado ka fo ko da wuli me sungala yende ka sababu ke kado ka fo logements sociaux ko kuma mi ni abeseno le flaboy kado ka fo bruit koneni oye mangai kado ka fo akorfo chaya me parce que baka fola kado afoni oye BT ale koni ya yira ka fo ame wati mena ko me be samazamani abe kosobe na manya ka fo ko transition ku kado ka fo bela dele be akalama ka fo ko ni ye wati balide bela dele kame ko changement ka ke tablo koro mi be kado ka fo ni olu kra sabay ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafri ibega mini obe wole ko nepotisme walma ka tase favoritisme ma nunu ngara tabolo munni ma bise ka fo anga fa on chamambe munni o kera sababu ka sika ulu dafiri parce que baka fola ka do ka fo ne amanya ka fo ko chamanje fanga kerengere nyana Shogel docteur Shogel kugola maiga ka do ka fo korofo mimbe udala sanga ani wati o bela jele te dore o changement le Mali courant le courant ale bise ka na togomina parce que baka fola ka do ka fo tabolo munumbe ka ke ka do ka fo Mali courant ngono akona ndara ni ndatu e na ay ka do fo ko malikura koko abena ke korofo langolo nye wa kado ka fo abena ke korofo ete no te kado ka fo malikura mimbe ka fo dala ani joga mi ni abeka keni wati na ay kado ka fo ko ucheka janywana asababu te dore kado ka fo logement social kado ka fo attribution munu ni okera moula ni ya lisita ka laje bita soro ka fo ko ma chama de be munu ni olu ye M5 RP ma munu be kado ka fo ni uye wuli ka jo ka boloda kosobe munu be kado ka fo ni olu la ko dona kado ka fo M5 RP twala ay kado ka fo ko olu de tobe lisi nane bonya bala de ninko inflane de kuma nchara de akuma chara kunu wala fuka ne ra kunlo kala ko ni abeke akuma kala maja kunne amajade akala maja de nyaro awo
parce que b'a fɔla i ka dɔn k'a fɔ M5 RP i ka dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ a tɔndenw malidenw don tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ ko o ka kan wa ni logement sociaux a ka kan kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛcɛden min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya docteur Choguel Kukola Mayiga ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ dɛ ko Mali k'a yɛlɛma taabolo kɔrɔ cɛjugu minnu bɛ yen ni an bɛ o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka bɔ olu kɔnɔ sa min ni min ka kan o ka di o ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ politique siraw la k'an k'olu bila kɛrɛfɛ jamana yɛrɛ a bɛ se ka taabolo kura ta cogo min na ɲɛndankura an bɛ se ka don o kɔnɔ cogo min na Siriba ka fɔla ni o ye BT ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi logement sociaux min ni a attribution liste bɔlen filɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ maa caman de bɛ a la i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko favoritisme ni o ye somaya ye ni o ye i ka dɔn k'a fɔ n bɛ karisa dɔn walima anw de ye M5 maaw ye anw de ka premier ministre ye docteur Choguel Kukola Mayiga walima i ka dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kukola Mayiga walima anw ye M5 maa ye a ka dɔn k'a fɔ ko o kan ka bɔ a la parce que b'a fɔ la ka dɔn k'a fɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ min ɲini u fɛ o de ye ka dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko Malikura ko o ye tiɲɛ ye ko a ka kan ka dɔn k'a fɔ ninnu ka sɔn k'u tɔgɔ bɔ a lisi la walasa i ka dɔn k'a fɔ a kan ka di maa minnu ma ka dɔn k'a fɔ a ka di olu ma parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni an dara nin datugu in na Malikura ko kuma min ni a bɛ ka fɔ a na kɛ kuma lankolon ye ten Malikura ko kuma min bɛ ka fɔ a na kɛ kuma ye ten kuma min ni an bɛ ka tɛmɛ an daw kɔnɔ nka min ye a waleya ye n'a dusukun a ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka taa tɔgɔ min na ko bɛrɛ foyi tɛ ani fangakɔrɔ bilenw jɛ dɛ ka sababu kɛ ka dɔn k'a fɔ nepotisme minnu tun bɛ o kɔnɔ ni o ye yɛrɛ maafusaya ɲɔgɔnya ye walima ka a fɔ cogo di favoritisme ka dɔn k'a fɔ ko o fana o ɲɔ bɛ ka ɲɛ a ko kɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin a tɛ fɛn ye an ye min bɛ ka dɔn k'a fɔ express de Bamako kɔnɔ e tɛ i cɔma ale ka sɛbɛn don ayiwa Abu Safinɛ foli o bɛ taa ni k'i sɛgɛrɛ nka mun ye kibaruyaw kɔni sɔrɔla mun ye nin logement sociaux ko kuma n'a mankan kun wulila kunun kosɛbɛ a kuma kun cayara an bɛɛ lajɛlen kalayara n'a a kuma ye o yɔrɔnin bɛɛ mun ye jamana premier ministre a ye ministre wele a y'u wele kunun u sigira kɛra logement sociaux lisi mun kun bɔra a la k'a lisi a ko ban pewu annulé o kɛra wa mun ye commission mun fana kun sigilen don sen kan k'a ko ɲɛnabɔ o commission cira k'a ci ka dakolon ci awɔ kɛra kunun baaraw ka kɛ a kɛcogo la bon i b'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ M5 mɔgɔ ninnu maliyɛnw don u n'a ka kan u n'a ka kan kosɛbɛ a ka d'u ma nka ko in fɛnɛ a ka jateminɛ ni hakili de kosɛbɛ ko in ka jateminɛ ni hakili de n'o tɛ u n'a ka kan kosɛbɛ malidenw don i n'a fɔ an yɛrɛ malidenw ye cogo min na nka ko in ka lajɛ ni hakili de a ka taa mun ye sariya o kɔnɔna o la an mago b'o de la kosɛbɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye mun ye Siyaka Jakite ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Dj Soni an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Surakabugu ni o kɔnɔ indicateur du renouveau ne bɛ taa mun ye maa mun kubalen don a kɔnɔ o de a ko mun ye an ka aéroport international Modibo Keita Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Isa Kawujimu a k'u y'a bali voyage ma dɛ a kun bɛna Faransi taga mun ni k'o baara k'o boloda dɛgɛsu 3 u ko a ti taa a bɛɛ lajɛlen da tigɛ de ɲɛna yan wa a bɛɛ bɛ ban e ɲɛna yan kɔni ji tɛ kɛ button na yan bilen pewu a kun bɛna taa Faransi de ji tɛ kɛ button na yan bilen o banna pewu fasiri ke b'a ka fɔ la mun ye OD a ko mun ye CNT a vice président kɔrɔ n'o bɛ Isa Kawujimu kɔfɔ a danga 4 na o tɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ jɛkulu kɔnɔ bi jɛkulu mun n'an k'a ma ko cadre d'échange de partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie au Mali olu minnu bɔra kɔsani na ka guwara k'o sɛbɛkɔrɔ da k'a yira k'a fɔ ko mun ye mars kalo tile 25 ko n'o sera ka ban k'olu tɛ fanga in lakodɔn Isa Kawujimu a b'o jɛkulu in kɔnɔna o la nka Fatigiba ka fɔ la mun ye tɛnɛndo ko bɛnna février kalo tile 14 ma Isa Kawujimu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ k'a bɛ taa Faransi a taa kun ye Faransi fɛn jumɛn maa ti kɛ Ala k'a dɔn o siratigɛ de la mun ye anw ka SE maaw ye olu ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye Isa Kawujimu a ka taali bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo min na ka taali ni ka a ɲɔngiri Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Isa Kawujimu a yɛrɛ ka fɔ la a ko k'ale kun bɛna taa Faransi o sababu kɛ mun ye a ka jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko ACRT faso ka wele o tɔnden minnu bɛ Faransi
di ko me fo kata parti ni ngata anyana maya ikuraye ni ngata parti don anu be sika sika kuma to muna muyo isa ka ujumi ayra ira ka fo ko alaka tali kunno oye o strategy la muyo fatrige baya ayira ka fo isa ka ujumi anga masagaw o mason to kwashila muyo isa ka ujumi akoninga bo jamana nkono ka fo ko muyo abeta muyo franciga fe ako isa ka ujumi ira ka fola akoko ni wati laba nuna isa ka ujumi ayeta make korvar ko fe o bolen ko fe isa ka ujumi ayeta make yoro chamana ko ga muyo février kala kletan nanin temane no ye tene anga mako isa ka ujumi bite manan ko fe te bo malen kono bli akwati boble ati bore cheuka jatimne ai jatimne wa jatimne fo tala abet ga nyana ni boke aywa ne masikala kle mugan duru temana ko yimna ga tukom na masika la jedike abet ga nyana ni aywa mate boka fu bitable ne mate table ora kama dogo nu ga besko abana abe aya valzier mamun blo valzier naka gris aya korona dala kala ke awo naka fini ba kono ay na ira ba kono ke nyama ko te moy ali boro nunu uka boro ba jatemne ukana doku do kono do ba kede o ba ke do ma boli do ma ta telman na politiquement kono gwane abita ta to ko chejugu bela do ma ta telman na ukera o ma kaya ukera do tra telman na de awo fo pesi bi fika ko Fosiri ke baga fola akwa ngoni me domine na foko bi munye isa ka ujum abe jekulu mun konna la no jekulu ya ira ka fa masikalo kle ngani duru kutina fanga ko niko o lakodo o korfa mun na fora amadogo mashila o siratika la ama jamana marabo kelema ka wulika joko bla senga ni watina mama de beni jekulu konna ula jate mine be sega bule atiki kan to muna korfa mun na aboru da kono ko sabu korfa aka girin ko sobe wa korfa mun do abu safna jera jamana jokorfo ote watiki baga fola akwa ngoni me domine na foko bi isa ka ujum gara ko ni sebe ko dara alege ka ira ka foko atibo ble wani ye misali ye ka na shimu ya ni jakuri amma to ma aywa mashita bo yene ayo black lab personne ne so boshi bien abana okay mo shite bo awo mo bi bo ayu pina da fara kala je o te so nga do kono o do ne oui so aywa kana mara mo fiena nunu ma ko betromna kana bu gut siga foyde ke politiquement kono gwane abaji yakobe ke boda nyini na nu dun tara kofele na kaba bu to ka korfo chejugu chengana ya fam bi fere wala kwa awo wo be sega lab jamfan jugu chama de labe obike ka suru to angoya aywa abana barche ni dambe tenema sisoko ni wati na me folita ninga tenema sisoko ka fene segere awajalo ama awajalo fa bu angata beli karo ka foni ale bla le wagadu mbi ale ta le wagadu an mari sumu tera ale ka sebendo le wagadu okumana uya foko angata douane malla mali douanion ay ka do ka foko uye fe membe talike shela she munumbe ni ulube wolo ko poulet de chair ni oye ka do ka fo she jema munu ni ale be fere ay ka do ka fo a carton fe membe talike carton bisabala o bela jele ko uye a 16 oye ka mine ka do ka fo ni shemu nun flenye ka do ka fo abina fo nunu kuma fe ka ukunda suguba ha bamako suguba ka do ka fo bolife mimbe ni obe wole ko tricycle ni oye katakata ni ka do ka fo carton bisaba ngume ukono afa mimbe talken denendo ka do ka fo février kalo kletan ani nani douanier ka do ka fo groupement mobile brigade mobile d'intervention mi me douani twala ka do ka fo uye wuli ka jo uye aboloda kata ni uye amine ko fe mi be talike ka do ka fo she a carton bisaba banyangola ka do ka fo ko uye amine ko parce que baka fola ka do ka fo ni she carton bisaba yimine ni ngoro kofe ay ka do ka fo o yoro ni bela jele na douanier ko uye she nunu ka do ka fo uye abla parc zoologique ni uye bela jele me akalama ka fo yemi wole ko waraba fleso way ka do ka fo ka di oluma sa u ka ke olu ka dumini parce que baka fola ka do ka fo she nunu mine ne mabo karla ka sen denema ay ka do ka fo ko ni she mine ne munu ni ka do ka fo aminena way ka do ka fo ko olu do klara ka tu uyera sura femi be talike bamako suguba aku she nungla ka tayo doyo shabu mne awo ku ato o shadi woro ma ani woro ngalo awo we woro koni yala la hawla ay
mari sunu tera ale ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ sɛ ninnu u minɛ nin kɔrɔ kɔfɛ sariya kisɛ dɔw de bɛ yen mun b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko douane bolo dara fɛn dɔw kan i k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ tali kɛ dumunifɛnw na dumunifɛn minnu bɛ yen ni a bɛ se ka di warabaw ma a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a baara ka tɛmɛ justice ka bolo kan fɔlɔ ni o ye sariya a tigɛbaaw ye olu kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka enquête bɛɛ lajɛlen boloda wa i k'a dɔn k'a fɔ sɛ ninnu u kan ka taa yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ko justice de bi o baaraw boloda nka i k'a dɔn k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye ko nin ma kɛ o kɛcogo la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ douane ye i tɛgɛ da sɛ 30 in kan n'o ye sɛ carton 30 in ye a k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a jira o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'u bi taa ni a ye zo la u taara n'a ye zo la sawa n'o bɛ tali kɛ parking national la fɛn min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko waraba filɛ so u taara ni a ye yen zawa olu ma taa n'a ye yen zawa maa kɔni tɛ kɛ ala ye k'o dɔn walima parking mɔɔw de kɛra sababu ye ka sɛ ninnu bɔ wa maa si ma kɛ ala ye k'o dɔn nka a kɔni yɛrɛ k'a fɔ commerçant minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ olu kɛra sababu ye ni sɛ minɛna olu la o commerçant gɛlɛnw tilara k'u ka sɛ sogo dɔw ye bana min bɛ dɔ faga jamana in kɔnɔ o commerçant gɛlɛnw olu de tilara k'u ka sɛ carton ye k'a dɔn k'a fɔ bamakɔ o suguba kɔnɔ koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko fɔ mɔgɔw bɛ ka girin a sɛ sogow kan tugun fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ commerçant ninnu kɔni nisɔngoyara u y'a yira k'a fɔ waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ bɛn sariya ma k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sɛw minɛna olu la k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ sɛw la minnu ni u ma ɲi hali n'a y'a sɔrɔ u ma ɲi n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ taa di waraw ma ka taa di waraw ma dɛ ka tila k'a kɔniya olu la ka tila ka taa ye sugu kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn bi a ma bɛn sini patiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ le wagadu kɔnɔ an ni mari sumu tera ale ka sɛbɛn don i tulo bɛ na n tɔgɔma ko il n'y a pas de solution pour les Maliens quoi ne kɔni t'a dɔn mali a bɛ jɔ cogo nin ko sɛgɛsɛgɛli ka nɔgɔn sa nin ko yɛrɛ nin sɛgɛsɛgɛli ye tile kelen de an mɛnɛ au marché de Bamako nin ko sɛgɛsɛgɛli kɛ siɲɛ kelen tile kelen de sabu a tɛ douanier de bolo wa douanier de y'a minɛ douanier de ma sɛ in minɛ awɔ sɛ in nin ma tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ wa awɔ nin ko sɛgɛsɛgɛli ka nɔgɔn koyi e b'a dɔn n'u taara n'a zo la mɛ o de ma ko in kɔni a bɛ douanier ni certains zoologiques baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ olu don awɔ a b'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a bɛ a banna commerçant ninnu dimina dɛ jagoya de don a bɛ maa tɔɔrɔ awɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a minɛli la destination ça c'est le waraba a banna a ka di waraw ma m'o faamu nka ka waraw fana kɔniya n ka taa n ka sɛ sogo n ka sɛ feereta ye sugu kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ ayiwa kabako don dɛ ayiwa kabako kɔni don o kabako de don quoi c'est pour cela an ka jamana in kɔnɔna la i b'a ye u b'a fɔ wagati bɛɛ ko an ka drogue kɛlɛ drogue k'u ka drogue kɛlɛ drogue bɛ kɛlɛ nka diɲɛ don o don ɲɛnaminimafɛn de bɛ k'i ka jamana in fa tɛ a bɛ kɛlɛ n'o tɛ foyi bɔ a la ne yɛrɛ kɔni ma se k'a faamu cogoya si la o ma ɲi ne ma se k'a faamu dɛ e ka nin lajɛ ka sɛw minɛ o sɛ kelen bɛ tila ka taa yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔna la k'a kan ka taa di minnu ma n'o ye baganw ye warabaw olu m'a sɔrɔ olu ka dayirimɛ a ye olu jɛ olu la o tuma a na kɛ ni a feeremɛ sugu kɔnɔ yen sa mɔgɔw bɛ k'a dun i b'a sɔrɔ bana jumɛn fɛn tɛ la de ni n'a minɛna bon a dɔw la a bɛ se ka minɛ ka sɔrɔ a fɔra ka sariya ani sariya de ta ɲɔgɔn fɛ awɔ a bɛ se ka minɛ ko in bɛ yen nɔ awɔ ka sɔrɔ sɔrɔ sɛ mun filɛ nin ye a bɛ se ka minɛ ka sɔrɔ fɛn tɛ u la e abu y'a dun ne y'a dun kojugu a banna a bɛ se ka kɛ dɛ an bɛɛ y'a dun awɔ nka k'a minɛ k'a fɔ a kan ka taa di minnu ma a kan ka taa di minnu ma a ye k'olu jala ala n den kelen feereta ka taa tila ka taa ye sugu kɔnɔ a ye kojugu kɛ dɛ kojugu kɛra ayiwa kosɛbɛ bolo ala k'a ɲɛ ka d'a ma bolo don Abu Safina Jara ne bɛ n bolo n b'a kari ka don le wagadu le wagadu n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumani la kɔnɔ o de ye Sɛkɛ Bugunta Sise Sɛkɛ Bugunta Sise a ko k'an ka na ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable k'an ka na o kɔnɔna o la a ko mun ye Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ Abu Safina Jara a sigili mun n'o kɛra eaux et forêts ka ɲɛmaaya la a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don Fatigi b'a ka fɔ la mun ye Sɛkɛ Bugunta Sise a y'a jira k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen na i bɛ na ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye février kalo tile 9 a jira k'a fɔ ko mun ye Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ko mun ye ministre mun bɛ n'o ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable olu ka bolofara mun bɛ n'o bɛ eaux et forêts ko fɔ ko o ɲɛmaaya ko o taara ka kalifa ni musolaka in ma Fatigi b'a ka fɔ la a ko n'i den ko jateminɛ k'a lajɛ maa mun talen filɛ ka bila nin yɔrɔ in na tan n'a bɛ Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ n'a bɛ ale ko fɔ
mun ye kuma caman ko o ba a nɔfɛ koyi o sabu kɛ mun ye Uram de Siad ale de jamana ye jamana mun no o bɛ ni ministre so n'o ba a dɛmɛ kosɛbɛ a ka baara kɛtaw la o jamana n'o Siad o de bɛ ni ministre so dɛmɛ kosɛbɛ a ko ni dun y'a lajɛ mun ye maa mun filɛ ni Eaux et Forêts ɲɛmaaya la bi n'o bɛ madame Kanute Fatumata Kɔnɛ n'o ba ale kofɔ ani Siadikaw cɛ ko gɛlɛya belebele ko o b'olu ni ɲɔgɔn cɛ la o la koyi o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko waati tɛmɛn'o na ko mun ye Siadikaw olu ka ONG dɔ kɔni k'o sigi sen kan ONG mun n'a bɛna dɛmɛ ta ka ni ministre so in ko o sɛgɛrɛ musaka minnu n'o o bɛ taa o baaraw sira fɛ o bɛɛ lajɛlen kalifalen kun don ni muso kofɔlen na n'o bɛ madame Kanute Fatumata Kɔnɛ n'o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Siadikaw y'a ye k'a fɔ olu ye nafolo kasabi mun bɔ k'a ka taa baara mun da fɛ nafolo kasabi in ko a ma taa a baara da fɛ a baara dun ɲɛmaaya tun bɛ maa mun bolo o de madame Kanute Fatumata Kɔnɛ a ɲɛmaaya tun bɛ ale de bolo mun ye Siadikaw ko a ko mun ye bolo min ye si don mɔ la ko o bolo kelen ko o ko o bɔ ko an ka wari mun bɛ n'a kun kan ka taa nin da fɛ n'a ma taa a da fɛ a ye fɛɛrɛ dabali tigɛ sen kan joona mun ye an ka wari ko a bɛ se ka lasegin an ma cogo mun na o sabu kɛ mun ye kɔma bɔngu o ye dɔ ye Fatigiba ka fɔ la a ma ɲɛ mun kɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mɛ hali Siad ambassade juillet kalo san 2000 ani san 21 o y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a cayara kosɛbɛ a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara n'a na ma ɲɛ k'a fɔ an y'an ka wari bɔ k'a fɔ k'a ka taa fɛn mun da fɛ ne wari kɔni n'a ma to o da fɛ diyagoya de ka kan ka wari ka a segin a ma ne bolokoli ma bɔ mun ni denmisɛnnin ka bogo ko ka segin a tigi o ma tabarikala Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye ni muso kofɔlen n'o bɛ madame Kanute Fatumata Kɔnɛ n'o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko nin ko in ka a kasa jugu a b'ale de nɔfɛ koyi o mun ne tara ka bila nin waati na mun ye Eaux et Forêts a ɲɛmaaya o la nka Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Siadika ninnu olu wagati dɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u ka wari ko a ka segin u ma a donni kama mun ye san 2020 mun ye Bernadette Keita ale kun ye ministre mun n'a ka baara kun ɲɛsinnen nin cakɛda ma n'o bɛ ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable mun ye Bernadette Keita ale y'a yira mun ye Siadikaw la ko siga t'a la ko a ka musaka in ko a bɛna segin aw ma nka Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ nin cakɛda mun n'a tara ka kalifa a ma ta ni dun ye cakɛda in jateminɛ k'a lajɛ u dɛmɛlikɛla belebele de ye Siadi jamana o ye jamana foyi t'u dɛmɛ ka Siadi jamana nin ko o bɔ a ko Siadi jamana u y'u ka projet minnu k'a ta ka di nin muso in ma 2015 ni kana bila 2018 la u nana ye k'a fɔ ko mun ye majɛ caman de yɛrɛ o kɔnɔna o la o majɛ caman ko o de yɛrɛ o kɔnɔna la o kun ye mun ye projet in diko filanan de ye a ma mun ye fila n'o ma ɲɛ sabanan kɔni ko o tɛna ye o ko la Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ u bɔlen filɛ k'a ta ka bila jɔyɔrɔ mun na ta a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya belebele ani Siadikaw cɛ koyi o sabu kɛ mun ye Siadikaw a ye mun da olu kan k'a ma dogo olu la Fatigiba ka fɔ la hali bi o ɲininkali ko o de bɛ kɛ o sabu kɛ nin kuma in k'a sɛbɛkɔrɔ cayara koyi fo ka a sɛbɛkɔrɔ caya a ko mun ye anw marabaw n'o bɛ gouvernement malien kofɔ u bɛ maaninfinw choisi cogo di de u bɛ jɔyɔrɔ ninnu ta ka di maaw ma cogo di de u tɛ maa ninnu k'u jateminɛ kosɛbɛ wa n'o tɛ n'an ko Mali kura ko in bɛ ka taa cogo min na taa Abu Safinɛ Jara nin tɛ Mali kura ye dɛ ko in ka jateminɛ kosɛbɛ maa minnu ne jɔyɔrɔ ka kan a ka ta ka di o ma nka maa minnu bɛ k'a fɔ ko kasa jugu k'a duruntulo ni kɔ u k'olu sen bɔ a la k'olu bɔ a la k'olu bɔ a la dɛ kasa bɛ min kɔ kaban u k'o bila kɛrɛfɛ a banna kasandanw k'olu sama ka na o caman bɛ yen kosɛbɛ a caman bɛ yen awɔ kosɛbɛ komi a dan bɛ cercle dɔ de kɔ o de b'a kɛ hali ni kasa bɛ e kɔ kasa t'anw kɔ e Abu Safinɛ Jara kasa bɛ sɔrɔ e kɔ mais a t'anw kɔ cogo di foyi m'a fɔ dɛ sabali sa m'a fɔ dɛ a ka ɲi ka to yan ka jumɛn fɔ Abu n'an ye dɔwɛrɛ politique mɔgɔw quoi an ye politique mɔgɔw de i tulo b'a la kasa bɔ anw ta bɛ sɔrɔ politique de rɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le Wagadu ale kɔnɔna la mun ye Sake Bunguta Sise ale kalimukalatigi Abu Ibunya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ le Wagadu n'i y'a bila ne n'a sama yan fɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO ani UEMOA la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati dɔ la a bɛ kalo kelen ani dɔɔnin bɔ fɛn min bɛ tali kɛ sanction économique et financière la a bɛɛ lajɛlen CEDEAO ani UEMOA ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara tɛ baara cɛjugu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ye a ta ka malidenw k'an sɛgɛrɛ Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya tɛ fila ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ko an bɛ a kɔnɔ bi koyi Fasiriba ka fɔ la ko kuma ko a ɲininen bɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaw fɛ a ɲininen bɛ CEDEAO maaw ani UEMOA fɛ a ka ja Mali yɛrɛ a gouvernement ɲɛmaw ka taa se jamana kuntigi yɛrɛ ma ko i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ négociation la ni o ye sigikafɔ ye ni o ye kuma ɲɔgɔnya ye ko a ka kan u ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana in da bi k'a lajɛ kabini k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ye sanction k'a bila anw kan ani UEMOA fɛn min bɛ tali kɛ
simana ka do ka fɔ ko ɲɛ tɛ da o kan tuguni jamana in kɔnɔ a tɛbɛ ka fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko sima ni ɲɛ dara a kan ka do ka fɔ maa caman bɛ bi olu tɛ se k'a san fɛn min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ marchandise la ni o ye jagofɛnw ye bɛɛ lajɛlen sɔngɔ sɛbɛ gɛlɛyalen bɛ ko dan dɛmɛ gɛlɛya a tɛbɛ ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sanction in na a sababu bɛɛ lajɛlen ye o ye sanction min bɛ yen ka do ka fɔ CEDEAO ani Union économique monétaire ouest africaine ni o ye UEMOA ye kosɛbɛ ni janvier kalo tile 9 ka do ka fɔ ko sanction u ye a ta ka jamana in ka sɛgɛrɛ a ka do ka fɔ an bɛ waati min na ko bɛ yen ka fɔ ko jamana kɔnɔden caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka gɛlɛya in ka a santi bi a tɛbɛ ka fɔ ka do ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini covid-19 ni o ye coronavirus ye o bana donna anw ka jamana kɔnɔ waati min na ka se sisan ma ka do ka fɔ ko jamana an bɛ o sɛgɛn kɔnɔ hali bi a ka ja kabini o waati ka se sisan ma ka do ka fɔ ko sɛgɛn bɛ maaw kan ka fara ni ka do ka fɔ CEDEAO kɛlɛ kɔrɔ CEDEAO kelen ka nin sanction in fana ta ka fara kan ko sɛgɛn ko a kɛra 2 ye tɔɔrɔ a kɛra 2 ye kuma ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi sanction in ka do ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka i ɲɛ ta sɔrɔ a la dɛ n'i ye a ta k'a lajɛ jamana in kɔnɔ ka do ka fɔ baaraba fɛn o fɛn bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ sojɔ baaraw la nin caman de bɛ yen ka do ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen bɛ wa min bɛ tali kɛ transaction financière la ni o ye musakaw dɔn ka bɔ ye Mali ani jamana wɛrɛw cɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ko a jɔlen bɛ koyi a tɛbɛ ka fɔ ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi an zoma minnu bɛ ka do ka fɔ jamana kɔfɛ n'olu bɛ wele ko diaspora maaw ni olu bɛ jamana janw kɔnɔ minnu bɛ ka do ka fɔ sanga ani waati n'u tun bɛ wariw ci ka na u somɔgɔw ma ka do ka fɔ ko gɛlɛya domaine nin bɛɛ lajɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye ka do ka fɔ ni jamana ni an bila mɛn o kɔnɔ an bɛ waati min komi bi parce que b'a ka fɔ la ka do ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya a kɔni sɛbɛn kɛmɛ ka do ka fɔ sanction an ye waati kɛ a kɔnɔ sa min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ kalo 1 ani kɔ la an bɛ o kɔnɔ bi mana k'i ka do ka fɔ ko a ɲinini bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ a ɲinini bɛ CEDEAO ɲɛmaaw fɛ ha ka ja UEMOA yɛrɛ maaw ka do ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen an ka sigi tabali kan koyi an ka sigi an ka kɔrɔfɔw da ɲɔgɔn na la ka do ka fɔ sanction min bɛ yen ka do ka fɔ a ye waati kɛ sa ka do ka fɔ lafiya a bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na batiri filɛ nin ye an ye min bɔ le wagadu kɔnɔ ka kɛ ni a ka bi a bɛ ɲɛ sa a bɛ ɲɛ o ayiwa gɛlɛya t'anw kelen kan koyi an ta ka nɔgɔ nin ko la o Abu walahi Amarico anw yɛrɛ de y'an ka Amarico yan fɔlɔ ko sabu kɛ Amarico kuma yɛrɛ mana fɔ dɔrɔn anw yɛrɛ b'a sigi an kan ka sɔrɔ a ma na yɛrɛ commerçant yɛrɛ bɛ sin ka a sigi an kan ten n'o tɛ Amarico wa ani jamana o jamana ko frontière b'an ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara a gɛlɛya kelen min don a bɛɛ kun a bɛɛ awɔ nka n'i ye anw ta juguyalen anw yɛrɛ ka commerçant don a banna n'o tɛ Sénégal bɛ se k'a ku wa jamana in kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛ se k'a ku fiyewu jɔn mun la mun bɛ se k'a ku ayi sanction sigira ka sɔrɔ fɛn minnu bɛ u fɛ yan o fɛn kelenw de u y'olu de prix yɛlɛma a banna kosɛbɛ nka jamana in da kan nin fana ye waati ye dɔw bolo nin ye fɛn ɲini waati ye nin ye fɛn sɔrɔ waati ye mana fɛn fɛn sɔrɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la i k'i bila i kunna ko a taatɔ don hɛrɛ t'a ko la dɛ a bɛ taa kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara foli ni tanu ni walimadɔn an b'o ta ni ka kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ko ka sɛgɛrɛ